An balimaw aw bisimila malaitu don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan. O de ka fɔ septembre kalo tile 10 kɔnɔna la tagamaba kɛra Gunamkaw fɛ yen nɔ. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen Tɔnbɔkutukaw kɔni fɛ yen nɔ tagama dama dama bɛ ka kɛ yen nɔ. Ni tagama ninnu yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye yenkaw kɔni kun bɛ ka laɲini de kɛ an ka jamana kuntigiw fɛ ko fɛn min y'u ka sira ye k'o dilanni ka daminɛ kura ye. Ni ko in bɛɛ de kɔni sababuya la sa a yirala ka fɔ septembre kalo tile 10 n'o bɛnna kunun tɛnɛndon ma ko Gunam denmisɛnninw kɔni wulila fɛn min ye Gunam Tunga o sira Gunam Tɔnbɔkutu ani Gunam Dire k'o sira ninnu bɛɛ kɔni tigɛ. A yirala ka fɔ ni mɔgɔ ninnu ka nin wale in kɔnɔna la k'u ye Gunam pont tigɛ ko wa ko fɛn min ye pinɛjeniw ye k'o fana bɔra a la. Ni wale in kɔni kɛli kɔfɛ Tɔnbɔkutuka dɔw y'u hakilinata fɔ nin ko in na. Dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu bolo ko wale in ka ɲi kosɛbɛ ko sabula a bɛna kɛ sababu ye sira in dilanni kɔni bɛna daminɛ tuguni. Nka dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye pont tigɛli ye k'o kɛra kojuguba ye ko sabula dɔgɔtɔrɔso sugu o ni fɛn wɛrɛ caman ko f'i ka pont de kɔni tigɛ ni ka se o yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'o de sababuya la pont kɔni tigɛli kɛra gɛlɛyaba ye olu ma. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi an b'a yirala k'a fɔ kumaɲɔgɔnya bɛ ka kɛ Tɔnbɔkutu denmisɛnninw ni ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se k'a ɲɛ sɔrɔ nin gɛlɛya in na. Halisa an bɛ to Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ. An b'a yirala k'a fɔ Banikan n'ale kɔni mɛri kun minɛna bingannikɛla dɔw fɛ. An b'a yirala k'a fɔ kunun septembre kalo tile 10 kɔnɔna la ale ɲuman seginna a ka so. Kunnafoni minnu sera ma o yɛrɛ ka fɔ kunun septembre kalo tile 10 kɔnɔna la tilelafana dun kɔfɛ a yirala ka fɔ Banikan mɛri n'ale kɔni kun minɛna bingannikɛla dɔw fɛ kabini septembre kalo tile 4 a yirala ka fɔ ale ɲuman seginna a ka so. A yirala ka fɔ bingannikɛla ninnu yɛrɛ kɔni binna ni mɔgɔ kofɔlen ka mɔbili de kan ko wa u binnen mɔbili in kɔni kan sa fɛn min ye chauffeur ye o ni mɔbili kɔnɔ mɔgɔ tɔw y'olu labila ni ka taga ni mɛri ye. U tagalen kɔfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko n'olu kɔni bɛ mɛri bila ko fɛn min ye miliyɔn 20 ye ko f'o de ka d'olu ma walasa olu ka se k'a bila. Ni wari in de kɔni saralen kɔfɛ an b'a yirala k'a fɔ kunun mɛri in kɔni ɲuman seginna a ka so. Hakililajigila an b'a yirala k'a fɔ nin tɛ nin wale in siɲɛ fɔlɔ ye nin dugu ninnu na. Nin kɔni bɛ kɛ yen nɔ sanga ani waati o de ye sababuya la sa yanni nin mɛri in ka minɛli kɔni cɛ commerçant ba dɔ kun minɛna wa o fana minɛbagaw y'a yira ko fɛn min ye miliyɔn 60 ye ko f'o de ka sara walasa o k'a labila. Nin ko in bɛɛ de kɔni b'a yira na ko nin minɛli ninnu kɔni tɛ hakilinako kɛlɛ ye wariko kɛlɛ de don. O de ye sababuya la nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni y'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa fɛn min ye lakana ye u ka se k'a segin olu ka yɔrɔ la. Hali bi kunnafoni hukumu kɔnɔna la Duwanzakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko n'i ma 800 walima 600 kɔni sara k'i bolo tɛ da Mali carte d'identité kan. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ wagati damadɔ bɔ Duwanzakaw kɔni wulilen don k'u jɔ ko sabula olu ka gendarmerie mɔgɔw k'u bɛ k'olu namara carte d'identité ko ta fanfɛla la. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ ko n'i taara carte d'identité ta la n'o kɔni ye fasoden ɲumanya wale dɔ ye k'i bɛ ɲani suguya bɛɛ kɛ yanni k'i bolo da carte in kɔni kan. O de ye senfɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu ka gendarmerie mɔgɔw u kɔni b'a jagoya olu kan fɛn min ye 800 ye walima 600 k'i k'o sara ko wa k'o saralen kɔfɛ yan'u ka carte d'i ma k'u bɛ reçu kɔni d'i ma ko 200 de kɔni sɛbɛnnen don o sanfɛ. O de kama u y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ se k'a faamuya cogo si la ko 200 fɛn olu kɔni bɛ ka 800 walima 600 de sara o kama. U y'a yira fana k'a fɔ ko n'i ko k'i bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ nin ko in na ko fɛn min ye gendarmew ye u bɛ ɲangili da i kan. Nin ko in bɛɛ de kɔni b'a yira ko yurugu kɔni cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔna la halisa. O de kama Duwanzakaw bɛ ka welewele dakan bila an ka jamana kuntigiw ye k'u ka ɲɛɲinini kɛ nin ko in na. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala k'a fɔ fɛn min ye cɛncɛn ye o ni babɛlɛ a yirala k'a fɔ o sɔngɔ kɔni yɛlɛlen don nin wagati in na kosɛbɛ. Kibaruya minnu sera ma o yɛrɛ k'a fɔ i n'a fɔ samiya kɔrɔlenw bɛ cogo min na a yirala k'a fɔ ɲina samiya fana kɔnɔna la ba yɛlɛli o kɛra sababu ye ni babɛlɛ o ni cɛncɛn kɔni dagɛlɛyalen don kosɛbɛ. Cɛncɛnbɔlaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya kɔda ye k'o b'olu kan nin wagati in na ko sabula san bɛ ka nali suguya min kɔni kɛ ko ji yɛlɛlen don kosɛbɛ o de bɛ kɛ sababu ye ni cɛncɛnbɔ kɔni bɛ gɛlɛya olu ma ko kuma dɔw la olu bɛ tile 2 kɔni kɛ ba kan yan'u ka se ka cɛncɛn bɔ. Bɛlɛbɔlaw fana ye o kuma kelen fɔ. O bɛɛ de senfɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ de bɛ kɛ sababu ye ni ka cɛncɛn ni babɛlɛ kɔni dayɛlɛ. Cɛncɛn sannaw fana y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba b'olu kan nin wagati in na ko sabula kɔrɔlen n'i bɛ cɛncɛn bɛni kelen kɔni san 20,000 ani 20,000 k'o yɛlɛla nin wagati in na ka taa fo 20,000 ani 60,000 la ko wa fɛn min ye babɛlɛ ye n'o yɛrɛ tun bɛ sɔrɔ 20,000 ani 40,000 k'o yɛlɛla ka taa fo 20,000 ani 80,000 na. Nin ko in yɛrɛ bɛɛ kɔni kɔlɔlɔba bɛ yɛlɛ masɔnw fana la sabula olu y'a yira k'a fɔ ko ni cɛncɛn sannaw kɔni salayara cɛncɛn san na k'olu fana ka baara bɛ sumaya ko wa olu ka denbaya balo fana bɛ gɛlɛya. Nin gɛlɛya in bɛɛ kɔfɛ nin baarakɛla ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ k'u jija nin baara in na halisa ko sabula nin ye wagati ko ye.
An balimaw ni kibaruya ninnu ne kun b'an bolo ka lase aw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma